An balima Sherifula Jabaranin filɛ bɔ aw minnu bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'a fɔ n ka bisimila aw ka Jabaraniso Mali Sherifula TV kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoniyaw olu kɛnɛ olu de ye dayɛlɛnnen ye kunnafoni daminɛla an bɛ taa furancɛro fanga wasabulon CNT ale kɔnɔna na k'a yira aw la k'a fɔ ko Mali furancɛro fanga wasabulon CNT wasadenw u ye kala ta sariyakisɛ camanw ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ jamana taɲɛ sabatili la ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye juillet kalo tile 9 sanba 2026 Bamakɔ lajɛkɛsoba CICB ale kɔnɔna na kɛnɛ in yɛrɛ ni a ɲɛbere tun bɛ furancɛro fanga wasabulon CNT ma ɲɛma bolo général de corps d'armée Maliki Jaw a kɛnɛ kan a kɛra sababu ye u ka se ka sariyakisɛ ta minnu bɛna yɛlɛma don kosɛbɛ an ka jamana yɛrɛ a taabolo la lakanakow b'o la sariyako b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw Sherifula Jabaraniso tɔgɔya la Amadu Kamara a n'a ka jatala Seydou Ɲare tun bɛ u y'an sama minnu na an ka jɛkulu seereya ɲɔgɔn fɛ. Yɛrɛ senfɛ u ye yamaru di projet de loi dɔ wɛrɛ fana ma min bolonɔ bilara Mali jamana ale ni Banque Ouest Africaine de Développement ni BOAD ni ɲɔgɔn cɛ n'a bolonɔ bilala Togo jamana kɔnɔ Lomé faaba kɔnɔ n'a bɛ tali kɛ kuranko la Mali jamana kɔnɔ. Bi ye donba do CNT mɔgɔw bolo donba do gouvernement bolo donba do malidenw bolo parce que simplement an bɛna baraji fɔlɔ min ye ji baraji ye depuis transition sigira an bɛn'o de fɔlɔ lancer donc o ye donba y'an bolo n'i y'a jateminɛ ka lajɛ bi Mali kɔnɔ baraji sigiyɔrɔ 34 de b'an bolo baraji hydroélectrique bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na bon mɔgɔ min bɛ ji courant ko fɔ o b'a yira k'a fɔ ko a wari da ka nɔgɔ c'est-à-dire que a coût de production ka nɔgɔ kosɛbɛ donc an y'o de ɲini gouvernement fɛ u ka t'o siraw fɛ pour que u ka se ka baraji caman bila sen kan courant ko dɛsɛ min b'an na pour que an ka se k'o kɔli k'o solution sɔrɔ o la. Parce que nin ye fɛn dɔ ye fɛn mun fana bɛ fara fɛn tɔw kan an bɛ k'a lajɛ an bɛ se ka courant sɔrɔ cogo di ka sɔrɔ an ma gulon kosɛbɛ taji la parce que ni ye tajiko kuma fɔ a sɔngɔ bɛ yɛlɛma kuma bɛɛ ni ye tajiko kuma fɔ a bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka se an ka jamana kɔnɔ donc an bɛ se k'a lajɛ Ala y'an sɔn jamana mun na a y'an sɔn jamana barikama la parce que n'i y'a ye fɛn caman b'an fɛ yan yɔrɔ 30 de bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ baraji ye. Projet de loi wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen min ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔ nafolow olu bɔli ma Mali jamana kɔnɔna na CNT maaw ye yamari di o projet in fana ma min bɛna kɛ nafaba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma don nataw la. Bibi in na i y'a fɔ cogo min na brigade créé la bɛɛ ɲɛ b'a la bibi in na an ka forêt kɔnɔnaw n'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw n'an ka jidenw kɔnɔna la étrangers ni maliyɛn yɛrɛ dɔw faralen don ɲɔgɔn kan ka na sanu bɔ illégalement o sanu bɔ senfɛ u b'an ka forêtw tiɲɛ u b'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw tiɲɛ u b'an ka jiw kɛ ji minbali ye u bɛ tiɲɛni caman boloda tilala ka fara o kan sanu min bɛ bɔ état tɛ dɔrɔmɛ kelen maliyɛnw tɛ dɔrɔmɛ kelen a bɛɛ sɔnnen bɛ bɔ a dun wari ka ca kosɛbɛ tonne caman de don donc état a décidé bi ka nin brigade in créer k'a bila maliyɛnw ka disposition na pour que ka se ka nin kɛlɛ in ban. Nin de bɛna to sisan an bɛ ka baara o baara kɛ a baara bɛɛ ka se ka ɲɛ sabula Mali kɛlen bɛ k'a ka jigi da dugukɔnɔ nafolow kan an ka sanu ani an ka fɛn tɔw minnu bɛ kɛ sababu ye ka nafolo don an ka jamana kɔnɔ yaasa ka jamana ka sɔrɔ yiriwa jamana b'a fɛ ka ko kɛ jamana kɔnɔdenw ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso jɔw ye n'o ye kurankow ye n'o ye siraba dilanw ye n'o ye denmisɛnninw ka kalanko ye a mana k'a fɛn o fɛn ye jamana bɛ baara o baara kɛ musaka de bɛ don a la o musaka ninnu bi an jigi b'a kan ko caman bɛ sɔrɔ dugukɔnɔ nafoloko la. Kiriko bunakun kan projet de loi dɔ wɛrɛ fana tara min bɛna danfara don commissaire de justice ka baara la Mali jamana kɔnɔ ani huissier de justice ni majɛba tun b'o o ko in na. N'i y'a jateminɛ fɔlɔ baara tun bɛ kɛ a tun bɛ fɔ commissaire priseur ani huissier de justice donc 2016 la an nana kɛ huissier commissaire de justice parce que a kɔrɔ fara ɲɔgɔn kan maintenant an tor'o de kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ni kɔrɔ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ loi dɔ de bɛ standard international la diɲɛ fan bɛɛ fɛ i b'a sɔrɔ a wele de ko commissaire de justice mais Mali ta kelen komi faamuyali ka gɛlɛn a fɔra yan'a ka taa commissaire de justice la huissier ka bila a kɛrɛfɛ population ka dege a la don dɔ la pour que huissier ka bɔ a la an ser'o phase de ma bi. N b'a fɛ k'a fɔ a ye nin loi in 124 député membre CNT olu de sɔnna a ma fu abstention ani fu o ma sɔn a ma n b'a fɛ ka min fɔ fɔlɔfɔlɔ la huissier commissaire de justice de tun bɛ yen a mɛnna u ka baara kɛbolo ko ka ca insuffisant caman tun b'a kɔnɔ f'olu tun kan ka dilan
Maintenant, les réformes ni ka bo vice commissaire de justice la ko ke commissaire de justice aya permet gɛlɛya ni fɛn minnu tun b'a baara kɔnɔ k'olu dilan. farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw fɛ sariya kisɛ dɔ fana tara min tun sigira sen ka san 2017 kuma n'a bɛ ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ yakubali ma Mali jamana kɔnɔ. An ye sariya min ta sisan a sariya bɔra gouvernement de fɛ gouvernement de tun y'a ta ordonnance de don donc a nana yan pour a kɛ sariya ye fo an ka ratifier donc an y'o de kɛ an y'a ye k'a fɔ sport domaine de don nafa min b'a la o ye gɛlɛya min bɛ sport la nin sariya in tara pour ka o gɛlɛya ninnu dɔw de corriger donc an yɛrɛ hakili la n'ala sɔnna a kan ka se ka o gɛlɛya ninnu wuli a kan ka se ka a gɛlɛya ninnu dɔw wuli. Bon, an yɛrɛ y'a jateminɛ gafe dɔ tun bɛ yen o taara 2017 mun ye loi qui régit le sport a gafe in a waati a kɔni tun ka ɲi c'est à dire que parce que gafe bɛ ta waati min na a n'a waati ko de don donc waati ninnu na fo ka se bi la je pense que baara caman kɛra a kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ ko fɛn ɲuman caman bɔra a la bon mais bi n'i ye sport jateminɛ bi n'i ye sport la ye fɛn caman farala a kɔnɔna la sport kɛra science de ye sport kɛra technologie ye fɛn camanba nana ka fara sport kɔnɔna la donc il faut que ni o bɛ kɛ dɔɔni ka se ka fara gafe kan n'a y'a ye an ma gafe bɛɛ falen dɛ an ye yɔrɔnin dɔɔni de fara a kan walasa gafe in tɔni ka se ka dafa o ni baara minnu bɛ ka kɛ sisan olu baara ka se ka dafa. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko CNT maaw ka nin lajɛrɛ in senfɛ u ye yamaru di projet de loi caman ma minnu jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ don nataw la Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako nasiraw yɛlɛma minnu kan ka don jamana labaarali cogo la kiriko ani dugujukɔrɔ nafoloko baara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ général de corps d'armée Maliki Jaw ka yamaru kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi kulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma groupe citoyenneté et droit humain olu ka baaraw hukumu kɔnɔna na u y'a kanu ka se ka taa bɔɲɛ kɛ cour suprême ale kɔnɔna na ka bɛn ni sibiri don ye ni o ye bi ye juillet kalo tile 11 san 2026 u ka taama in a kun de ye ka se ka taa u ka écoleden 200 min b'u bolo ka se ka taa ni sanfɛ kiiritigɛsoba in yira u la Mali jamana kɔnɔna na ni a yɛrɛ ka baarakɛtaw olu nafa ka bon denmisɛnw a kan ka ɲɛfu ye ka se ka faamuya sɔrɔ Mali kiiriko a taasiraw la Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka taamaden min tun b'u nɔfɛ Alhamidu Badini ani Abdoulaye Sogodogodi. Ka jamana sifinlakaw lakɔgɔ fasodenɲumanya ani faso kanu na o dɔ ye groupe citoyenneté et droits humains ka kuntilennaw ye a bɛ mun waleya ni baara caman bolodali ye ɲinɛ ye a san 13 ye o hukumu kɔnɔna na jɛkulu in ma ɲɛmaw o y'a kanu kalanden ninnu ka t'u ɲɛ da jamana fanga bonda kelen-kelenna bɛɛ la n'o dɔ bɛ kiriko ɲɛmayaso ko fɔ cour suprême ka walawalali kɛ faamuya jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ cakɛda in kun kan cogo min a sigi cogo ani a ka baaraw waliya cogo. Vraiment an bɛ u fo an bɛ u ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye tiɲɛ ta ye a ka timinanja n'a ka faso kanu na parce que ni mɔgɔ min b'i faso fɛ i b'a ɲini ka tɔw fana bila o sira kan donc a nana ni denmisɛn ninnu ye depuis ko in daminɛna a yɛrɛ ka timinanja de kama an n'a kumana an ko problème t'a la a ka d'anw ye mɔgɔw ka gɛrɛ an na k'a dɔn an bɛ baara min na baara min ye baara sugu jumɛn don denmisɛnninw nana u ye faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ la k'a dɔn cour suprême ye yɔrɔ jumɛn ye a bɛ mun baara kɛ a ka baara ye mun ni mun ye a jɔyɔrɔ ye mun ye faso kɔnɔ donc an y'o bɛɛ de fɛsɛfɛsɛ k'o ɲɛf'u ɲɛna ko tɛ daminɛ cour suprême na ni kiiri minnu kɛra juge tɔw fɛ n'a ma sariya respecté n'a ma tilen olu bɛ tɔw ka baara tilen a ka gɛlɛn ka wuli ka na cour suprême na directement donc yanni kana cour suprême na i b'i ka baara laɲini kɛ tribunal de la ni tribunal ye kiiri tigɛ ni kiiri taara cour d'appel la ni ma jɛn n'o fana ye o la i bɛ se ka na cour suprême na donc o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye yuruguyurugu kɛlɛli la fana cour suprême jɔyɔrɔ b'o la fɔlɔ ni maa min ye wari détourné n'o y'a sɔrɔ ministre don wali ministre kɔrɔ don a bɛ fɔ ko ko foyi tɛ se ka k'a la mais cour suprême sababu la mɔgɔ maa ye faama ye k'a fɔ ko n'i ye dɔrɔmɛ dun cour suprême bɛ ka se ka o tigi nɔ minɛ jamana tɔgɔ la olu bɛ instruction kɛ n'u y'a ko fɛsɛfɛsɛ juge mun kan ka kiiri kɛ o bɛ dossier bila ka taa yɔrɔ la o bɛ kiiri sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka kiiri kɛ donc a kɛra sababu ye kasabiya hakɛ dɔw bɛ yen cour suprême kɛra sababu ye kuru dɔw don an ka jamana wagande kɔnɔ wari minnu tun taara ka État ka bolo da baara ka ca jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw cɛ kiiriw u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko section administrative o b'o baara kɛ. Heure kelenna kunkanfɛn kɔnɔna na jamana kiiriko ɲɛmayasoba cour suprême a cakɛlaw olu ye farafansiyali caman kɛ nabaw ye a kɛra sababu ye
an ka kalanden ninnu ani u bilasiralibaw ka bɔ jamana in marabolo 9 ka fara Bamako district kan o ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ Cour suprême kun kan. Bon, an bɛ yan ka kɛɲɛ na an ka concours min an bɛ ka min waleya Mali kɔnɔ depuis ɲinan san 13 ye an b'a san 13nan la n'an ko ma ko ka fasoden ɲumanya ani faso kanu ni ka denmisɛnninw lamɔ n'o ye ni k'u lakɔkɔ n'a ye. Donc o de kama an sera yan bi parce que panel kun b'a la an ko k'an bɛ jamana fanga bondabaw institution u ka se k'olu bɛɛ lakodɔn o de y'an lase Cour suprême na bi ka kɛɲɛ ni Cour suprême mɔgɔw yɛrɛ ka faamuya ko ɲuman ye voilà an nana o de la pour que an ka se ka Cour suprême dɔn a ka se ka fɔ denmisɛnninw ye u ka dɔn Cour suprême ye fɛn mun ye a bɛ se ka mun ɲɛ wa a bɛ mun ɲɛ jamana kɔnɔ an na kun don faamuyaba de sɔrɔ a la ne yɛrɛ kun bɛ fɛn dɔ bɛ mun faamu n y'o question yɛrɛ posé o n y'a faamu hakilila bɛɛ fana fɛn mun fana nana yan bɛɛ y'i ka ɲininkaliw kɛ hakilila an bɛɛ faamuya sɔrɔ hali mun tɛ an ka ɲininkaliw ye a ka ca Ala fɛ an na kun de y'o ni Ala sɔnna ma inchallah a nafa kɔni parce que san o san ko nin bɛɛ kɔfɛ an yɛrɛ bɛ évaluation kɛ donc a nafa kɔni o tɛna fɔ ka ban ma 200 bɔɲɔngo donc o bɔra région 9 de la ka fara Bamako académie Rive 2 kan donc a bɛ komi académie 11 ɲɔgɔn hali n'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ kun prévalen don mais ka kɛɲɛ ni baara yɛrɛ kɛcogo n'a gɛlɛya ye wala hali baara kun ye tile 3 ye m'an ye tile 1 bɔ a la gɛlɛya ka sɔn hakilinajigila an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigi a baaraw kuncɛla ni jaw tali ye photo de famille. Ali bi kunnafoniko nasiraw fɛ kulu min bɛ sigilen an ka Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma Conseil national du patronat du Mali ni o ye CNPM ye a cɔri ɲɔgɔnna y'o ye u ye u ka san sigiba Assemblée générale ordinaire o kɛnɛ o sigi in kɛra sababu ye u bolo ka se ka na walawalali kɛ u ka san tɛmɛnen baaraw kan ka se ka jateminɛli kɛ baara kura minnu bɛna boloda olu bɛ se ka kɛ wasa ye cogoya min na fo ka taa se don n'a nataw la u kan ka baaraba minnu fana kɛ yaasa jɛkulu ka se ka sankɔrɔta hali bi u y'u da don olu de la sigi in kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ kulu in yɛrɛ ni o ye CNPM ye a ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw caman bɛ jamana kɔnɔ nin waati ninnu na sira caman fɛ nka u n'a ta bɛɛ ko kɛnyɛrɛye baarakɛlaw n'o ye entreprise tigiw ye k'u sera ka wulikajɔw sabati ani k'u muɲu k'u sabali yaasa baara minnu bɛ ka kɛ olu ka se ka kɛ nafasɔrɔ siraw ye jamana kɔnɔna na jamana wagandiba u ka se ka fa i n'a fɔ a laɲininen no cogoya min na u fɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la u ka kumakan ninnu lasira an ka ɲininikɛla min ka kuma galamani na o ye Mamadu Ben Sherif Sumano ani Baba Keita ye an ka jɛ ka sɔrɔ l'o ɲɛmada san fila an ka assemblée san o san ɲɔgɔn ye bi kɛ donc an bɛ ɲinanta ye 2025 assemblée de ye 2025 assemblée aw yɛrɛ y'a dɔn gɛlɛya caman kɛra Mali kɔnɔ ɲinan donc o gɛlɛyaw kɔnɔna nɔ or secteur privé bɛɛ bi tali kɛ yan nɔ de la yan nɔ bi kuma ni secteur privé bɛɛ de tɔgɔ ye bon gɛlɛya minnu kɛra a la an bɛɛ b'o kalama donc a kɛra cogo o cogo il faut k'an ka sigi a k'a lajɛ o gɛlɛya kɔnɔna na a bɛ kɛ cogo di pour que opérateurs kana se ka dɛsɛ jamana mago bɛ fɛn o fɛn na ni opérateurs kan ka jɔ n'o ye u kan ka se ka o baara kɛ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na a baara ma nɔgɔn mais ala ni faamaw yɛrɛ ni an yɛrɛ ka ɲɔgɔn yew kosɔn an sera k'an jija a bɛɛ b'a dɔn bi an bɛ cogo min na ɲinan san kɛra san gwɛlɛman ye il faut k'an k'o fɔ mais an y'an jija parce que secteur privé bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ CNPM de kɔnɔna na anw de bɛ se ka kuma ni bɛɛ tɔgɔ ye donc an y'a ɲɔgɔn ye problème fɛn o fɛn sera gouvernement sera an ma an yɛrɛ fana sera gouvernement ma a caman na an kumana o résultats de filɛ nin ye ɲinan kɔnɔna na an y'a baara kɛ fɛn caman kan parce que an y'a baara kɛ fɛn caman kan jamana yɛrɛ kɔnɔ hali an yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye min filɛ nin ye yan nɔ salon mɔgɔ minnu bɔra yan nɔ ɲinan n'i nana i b'a ye yɛlɛma caman kɛra rɔ o bɛɛ kɛra nin mandat in kɔnɔ mandat in ma kɛ mandat nɔgɔman ye san kelen kɔnɔ parce que boliboli caman kɛra an sera entreprise caman ma gɛlɛya minnu b'u kan an bɛ se ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na dɔw sera an ma anw yɛrɛ sera dɔw ma i b'a fɔ essence ko ni gasoil ko bɛ cogo min na an ser'o mɔgɔw ma a ko bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw ka cogo min na maloko ni ɲɔko a ko bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw kɔnɔ cogo min na o ni baara o bɛ se ka kɛ baara minnu fana kɔnɔ parce que même CNPM na minɛn minnu bɛ na intention minnu bɛ lever o kan an sen bɛ nin bɛɛ lajɛlen la pour que o bɛɛ lajɛlen kun ye opérateurs ni jamanadenw parce que ni a gɛlɛyara minɛn fɛn o fɛn bɛ don baara fɛn o fɛn bɛ kɛ n'a gɛlɛyara a gɛlɛya kelen bɛ taa bin jamanadenw de kan donc anw wulila k'an jɔ
an bɛ se ka fɛn fɛn garɔ an y'o kɛ et je pense que an yɛrɛ bɛ aw yɛrɛ journalistes ni fɛnw an bɛɛ b'a kalama opérateur économique jɔyɔrɔ kɛra min ye ɲinan san kɔnɔ je crois que an bɛɛ bɛ se ka dɔ fɔ an sigilen don ni min ye o bɛɛ ye hali bi a bɛ se ka kɛ cogo di jamana in bɛ se ka taa nɔgɔya kɔnɔ n'i y'a sirako ta an ni gouvernement bɛ sigi parce que waati caman an bɛ rencontre ɲini premier ministre fɛ gwɛlɛya bɛ fan o fan fɛ syndicat bɛɛ bɛ na groupement bɛɛ de bɛ na k'a fɔ président nin gwɛlɛya bɛ yen nin gwɛlɛya bɛ yen n'an y'olu fara ɲɔgɔn kan CNPM bureau de bɛ wuli ni ministre min don an bɛ wuli an bɛ t'o ministre fɛ yen ni premier ministre don an bɛ wuli an bɛ taa premier ministre fɛ yen ni direction min don an bɛ t'o direction na hali sirako gwɛlɛya bɛ filɛ nin ye a nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ an da sera a ma ni ala sɔnna a ma an sera gouvernement ma bi an bɛ don min na ko bi le fait que an wulila k'an jɔ ka s'u ma ala n'o barika la bi minɛnw taara pour que sira bɛɛ tɛ se ka dilan ka ban ɲina mais transporteurs ko gwɛlɛya bɛ sira minnu kan parti minnu bɛ yen ni olu ka gwɛlɛn ni tɛmɛ tɛ se ka k'u kan ni mɔbiliw ma coro n'a ma kɛ problème ye ala barika la bi mansinw taara o siraw kan i n'a fɔ Kɛɲɛba sira kan Kayi sira kan mansinw bɛ se ka taa kɔda minnu bɛ yen nɔ n'u sɛbɛn tiɲɛnen don sira fan minnu tiɲɛna kosɛbɛ pour que olu bɛ se ka dilan au moins mɔbiliw tatɔ ka na foncer ye tuguni an b'o o siraw kan min ye prikow ye min ye kuranko ye an sera gouvernement ma bon waati dɔ la a bɛ dɔgɔya waati dɔ la a bɛ gwɛlɛya o ye ko n'a kɛcogo ye mais o fɛn o fɛn bɛ yen a bɛ se ka miiri gwɛlɛya o gwɛlɛya la an da sera a bɛɛ ma et nous pensons que n'an y'a nin ɲɔgɔn ye kɛ nin ɲɔgɔn ye in kɔnɔ an bɛ bɛn fɛn minnu kan tuguni parce que anw dɔrɔn tɛ se ka ɲɛnabɔ an mana assemblée ninnu kɛ tan fɛn minnu bɛ ta o kɔnɔ olu an bɛ se n'olu kelen de ye gouvernement ma aw yɛrɛ y'a ye même baarakɛ ko la le fait que ka convention ka kɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que grève kana kɛ nous étions partie prenante an y'an jɔyɔrɔ fa o kɔnɔ ala barika la aw yɛrɛ y'a ye salon école kɛra grève ko ni fɛnw nɔgɔyara o bɛɛ y'anw ka baaraw de ye donc o ko kelen de don ɲinan tuguni assemblée in kɔnɔna na an mana bɛn fɛn o fɛn kan an bɛ tila ka wuli ka se n'olu de ye gouvernement ma donc a bɛ gwɛlɛya fɛn o fɛn dɔn an bɛ tila ka se n'o bɛɛ de ye gouvernement ma kelen kelen a bɛ se ka kɛ cogo di pour que nɔgɔya ka k'a la a bɛɛ tɛ se ka ban ɲɔgɔn fɛ mais fɛn minnu bɛ yen n'o b'a to jamana yɛrɛ tɛ se ka taa ɲɛ an bɛ an da de s'olu ma olu fɔlɔfɔlɔ mana ɲɛnabɔ o bɛ na ni nɔgɔya ye jamanaden ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. O de fana bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na an sera ka minnu labɛn kunnafoni di so ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga kelen ye ka se ka o ta k'o yira aw la an bɛ segin ka aw fo aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la ka jamana kɛ ka dugawu kɛ jamana ye ala k'a basigi k'a kolo suma ala ka bɛn ni kelenya sabati jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen olu ni ɲɔgɔn cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.